وسلم تسليما كثيرا مزيدا. نعم. أما بعد، مستمعي الكرام أيها الأحبة في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقاؤنا معكم في هذه الساعة عن الأسباب الجالبة للسعادة في الأسرة الزوجية. أسأل الله تبارك وتعالى بمنه وكرمه وتوفيقه أن يوفقني وإياكم إلى ما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصة لوجهه الكريم. أمي الله سبحانه وتعالى تنو أما ولي من كبركة سبحانه وتعالى قدمنا في على كان دم كان بنسيما أما يفضلي على كان يفنبلا جليما أما كان دنيني على كان فرقة جون كان دليونكا أمي شريعة كفو بطومتي من كان بطو تشينا فونا برا الله تعالى كيلين درنا فلانا تالي للا جنوغن تالا بنيوغن فن تالا شريعة للا جيامي كنان جانا سببو يجين أني لاهرا كانك جون كنان ديوي كانك الجين دون بغوي أمي شريعة أتوكو كيلين كفو محمد عليه الصلاة والسلام ألك جندو أكاد شيدندو أكاد دنفن ولا صحير مدو سلي أني كيسيني نما ألكو تشايا أكا أنا سودون كي وناجي نغو أني مغمان ولا ديجني بارا نمان كي فوكتاسي الكيامة جودوما مي مسا تعالى دي سبحانه على كنفرا على كرمونتو لا صحير موكا الكيامة جودو كان ولي جودو كنكا كفرا على كرنا بالما نبي موكا أني تشام فولو أني نمان كلو أني شاهدو فرو ولي جنغو لا صحير ما الكيامة جودونا okofa mbo befu nislam ya fulikani alaka kishina kahine na kabarka alako ken awni aw bela jelenka amin o bela jelen kofe e wakati na amina nyogo hakili jigi wala ndamina ka beni ko na togo yawi o de ka fo sababu ya munumbe nabe here samaka na furuso kono sababu ya munumba to furu be ke furu korota lenye furu be ke furu dumanye furu be ke furu kunandi na kunandia be talaba aljina nemale unkono asababe ukacha ni qurna aya utakalaje kala karaka sunna takalaje ibita sababu ya chama mbade sorai mimbe tise ka fo yoroni kelena nga ni watina ambi anda magadama dola ansiko damaira kono inshallah ala kumaba dola murumbi sigatala nanyo meka famia katashini ay kambamba aka anga furu beke furu kunandi kerengere boluma ambi wakati mna yuko sisa furu nyogondo fle ankoro ambal make kulibali ala ka barka do anna shila ana furu muso bela jile ala ko kambe ambani fam folo mimbe ni abe hera ni kanuni kunandia se furu no ma furu sokono oyi ka kono je ya alai furu ina konan je ya alai o nyinne do ala jombe fe bato bela jilina furu do e bato la bele do ala nyini sra wala bele do ala jen soro sra wala bele do aljine do sababu wala bele do bona bo togola ala bato wala sa ala kamina iye amma ko be fenda madola bele do e jumai ode ka kono jaya ala yi bato in kalila o koreidi furu nyom flying shi akana soro shi duskuna konye karsa kanun kera fe walma furla ma ube nya furu kada ka chekai kada jamuka kada kabilaka kada ka dambeka kada ka soroka kada ninka la ingani aka kejumai ode ye nya kanu kaka furu noyi ala jati de kama ina faire dabora kam magala tuga mina sisa nye afuru ala de kama kada ka dine ka kada ka jogo ka o kama nya furu muso fana abo tugo kelina unga nya kelini fana kaka duskuna ka furu che fana segere ala de kama mona
كراك فر من فلوي على دي أن مريا أكللا على دي أن مريا أكللا على سبحانه فانكحوا ما طاب لكم من النساء كرفنك عليه الصلاة والسلام أقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج إلى آخر الحديث. نعم. على كما كان كوريدي أقول فنانجنو كرنجر بولما أقول نيم مسو من فروي أو جا أي فروكه. نعم. مسو فلا سبا ناني نيم مسو هكيا فرولي على يا بدرا فروچه كلمين بي وبسكا فروكه فوكا سي مسو ناني ما. نعم. وأبايرا أو نكفو على يلاشو أكليكا وابوتو كلم فنانا كراكا كما كان بودي فنايرا أو نا أيولي ولي دا كاملا كتفنا نينوما كرنجر بولما فنا نينوما أكوني ما مني فرو سيكيرا أي كاكا مسوفرو فليتزوج أتيجي ما كان سمايا تغنيره أرابو دونزو كو فمن فلاني نعم كو فا يعني تدل على الفور وكل دي أيو تليا كاكي ما وقتي جمع ni akeli sekera awe donc ala kera fana kan kuma kayina avec Allah shu kan ke furu keli kan donc an kelen ko fe ka donc furu ya ala bato doye wa ala te bato shimine jonshi ni mi kono je ala bato ina ko re ni ma bato ina dabo ala kama ni aya dabo famere kama yere yira to nyini joro nyini ona no wono ikadala ka fo ite barji fo soro ala yoroni oyi وبتو نام دمنا نكون نجاي علي نام دمنا إخلاصي تما دولا على كان كشي وبتو نصيا أبي لبان تقولا مي ni akeba yere bitla kan nimisa akofe ala kan kishi ola halayama donc kan kono je alay ala ko subhana wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din amma nya maria fangala kelin doron bato kan kono je o alay bato in kelila ajara mogoyu amma jam mogoyu mogoyi alla kalew mogoma alla kalew mogoyi to duma falaw mogoyi to chen alaw eki kono je alay bato ina doron laysa illa muna kada kay be ka ala de ni subhanahu wa ta'ala o kofe fem flana mimbe nabi kunandia la se furuma furuso kono o yejumay woni at-ta'awun على الطاعة شأن مسوكا نغن دمي على كل فرصة كنا كراكا وينغن كانوا كفرنا ما على من كما وكان وجيا كوبامبا على كوب سكا سباتو بولو كفرو كنا توغيا منا ونين دو فبال ويواجب دفناي أوكا على كرا صلى الله عليه وآله وسلم كما كان دبي أكو رحم الله رجلا قام من الليل على كهينة شلا شمن ولا شوف النفل سلي كما فصلى وأيقظ امرأته فصلت أكلن رما ولي كي جو عليك سلي كما مسودالينتو لا بل أيا مسوفنا كنو أنوفه مسوفنا سلا أنوفه فإن أبت ناكتو كمسوكنو سنغجا أني ولي سليا نوبي مسولا نضح في وجهها الماء abejido funfun muso nyadaka mukoso abisika wuli tugamina wa rahimallahu imra'a shiriku alayhi salam alaka hine musofanana qamat min al-layl tusalli muso wuli la shufe abafe kan nafla silike alayhi subhana ni te farida ko ide ni nafla ko de fa ayqadat zawjaha fa salla ayat chefana kunu anofe wala sawbeka je kan nafla sili alayhi subhana ka ala wal nyumando ka ala barkada akanima kelun ka uye no doye ayolu ke furu no ganye fa in aba ngani chema songa wuri sunogo jabulu mani salia sababula nadahat fi wajhihi alma abejido funfun chenyera ka wala sa chebse ka wuli tuga mina kasile hadisai abu daud ya lakale imam al-albani alikuko hadisai hadisa kenemadu lima yara au nakafo furu nyon ukangu bamba nyon demela ala ko ka ka furu konnana misalan min dina o ma ala taraka ni kuma kan ko alayhi salam o bi talika ala ko nafla mawdi la hal wajibi yarata ni ya kif saman shababa la bi jidi ala subhana menima ke jalagiliti ka dir mufanatika o kuma te nafla ko yere fanama kuma te nafla ko ma bal shayni muso kan nyon ne ala ko ka o wajibi de ni ko kan nyon ne ala ko ka
ka alaka hakaw yira nyogona ka nyogon blasara alaka hakaw matrafalila alaka wajibu islamiya jo senduru o matrafa ka nyogon la kala ola ka nyogon la suka nyogon koka famuni ala kota kowi famuni ala tinama kowi ka nyogon fatani ka nyogon gen ka bo olu kalila ni na nyogona munu fleni ni ni te furo furu kono furu in togo de bala te no te furu yara lakika ote alaka muna ala ko te furu la nyon deme ala ko ka no te furu la o furu mankan te ba animisa te ba akele te ba a ko chama te ba o furu na soya ala ka mbele jeli kishama donc akala ke don ko furu la nyoma kada ko do kante abana nyogon bulu few no fe nyogon titiri no fe an adamadiya tabulu la o ya bani wallahi ni furu bo la halayala no la ni façon de be chela muso la aka sigina ka fo o fen na soya o furu na soya amen tote ala kan bele jeli kishama fo kadabo ala de kama wa furu no fula damate furu no fula somo fana abo tugo kelina ni ngani kelin ni la ni kelin o de kan sabata bele jeli yoro kada ka tumanola ni furu somo do be na tete aka chala o lubse ga sababu ka gerente do si awla furu so kono gerente min meke deguye abeke kololay abeke gelay aw kan furu so kono o do ye se ka wulo ka tan ni sala muna furu inkara o no hakilla utora ka do furu kono ala kan kishama shetane kan la ni furu ka sa lala ma fara o tigila mo ka furu bi se ka san ka ba tigila mo no ngonche ala kan bele jeli kishama idan la budda min at-ta'awun ala al-birri wat-taqwa atenya fiyo fo furu ngon kan ngon deme ala kula nyuman kewula ala ni saranya sabati kula o yoron kelena ambanda tu fendola ambal ma ya wuli abikle dama dobo ka fo nin kelen o ya kano angana ka ngon deme ka nyanamaya ka wajulu ka kono ni kuma do fona fo aw nyana ka faraka o kuma jumai o ya yana ka fambal mado abeka bo Côte d'Ivoire de kana walma nana kaba anna kuin kana afuru musol lado nga kada yi furu ka teme tugula ni nabeke ala ko kono ni ala gashima ko te ka konnana o fora nyana yoro mina sigata no fora ala nisranya joyi be ni sonja ibe sewa kada ka ni jate mineke jel laban furu tugo yawula ala kutaw o nyonya lindo akono ala tina mako o waran katalindo akono kado ala gashila o chalindo furu so kono munun tumadola no libe ka ke sababu o furu munun damnena o ala sosauka o ala kutauka a chaman be bibina ne ngalike ka sagalike ibta soro kene saradala absega ke bishigi yere furu laban ko nyumana o koreidi a chaman be ibta soro laban furu sawla ala kan bele jelin kishi ama donc min kuma min fora vraiment kuma min nabe nobla ala isranya don dusuna mais o ron kele fanana ambal make min namba ka kono kene ka nta fomba don ko sobe la do magabe an ngonche sele kene ka nya don ka fon wolela kana man ka kono kene ka o karsai depuis malaya an kuma ngon fréquenté ya kerengere bol mamun tadala fokata se salo a Cheikh Abdallah Koita ayne bla nola kata Côte d'Ivoire kata wadulu ke ina favora min ngon do la 600 anya ngon soro Abidjan anya ngon soro min ke o ye do magaya to sinsi kata fe ma fe kam mi fo wala uzaki ala Allah ahada mba do ni femi depuis en fokata se antara ngon soro yen fe do warata ala ko anyere no yoro mina Abidjan o kera ala ko kayoro de no de ala ka so misiri la ni ma fili mosquée wagado anya ngon soro o misiri na mba fe kan la dilikan do di mbe hakitu nini ka fe la dilikan folila kadan kuma yin point kan kuma yin la nini do yijune kan no ndeme ala ko kan mbe nyere ladi kan balma ana ka furu muso anu somogo flabe no ambe somogo yi ku bela jilil la dini fendoy ngame numan be ambela ni furu intametugo numanka kadaka ambe ngondo lillahi alhamdu wal minna nga wana tabe adam madi ani filite ba nga filibe filila annebe adawla keneka akada ni kandatu ala munko sangan korshi anyere bakuna ami ala tanufolo ala miyatu sigimbe kake ala ko lillahi alhamdu wal minna fili yore junay odi ka fo ambal makere ka kono muso la beneme lambe tugumina
sharia la manka aka sigi kene kan sigi tugo ina kada ka labene me labe tugo mina akaka na furuche damari ka keni la halaya la ufla doro mashinya tula ambo fo kada ka namma fo alkiyama ala bina nyin ka ala muso ka labene labe tugo la ka makiye nye daraka shankili nye madaka shanfla de yani do ka fo ko ya don tugo ya don tugo di tayib donc ola halaya mi floyi vraiment o fili o khataw bay o mankan tugo ya shila o dallew o jele no qur'ana o kono min wakili jigala wala sangan janto anyere la kuma te ma wara munu fana bu la halaya la mbalaka wala fendo femi na chamai ala ko subhanahu wa ta'ala wala yubdina zinatahun muso shi kana kan masrid da keneka dan kene mayala wali chew ne se ga dai ka tuga mina donc bayra wala ka fo o haramele lu tabe kabiratu min kaba'ir adh-dhunub jurumu la bilebele dodo donc wala ambe o hakili jigi fo ni yoroina an kolashi ala an b'a dɔn u bɛɛ ŋaniya ka ɲi nka ni hakili jigi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la fili bɛ fili la an t'a sɔmi sɔrɔ an t'a dɔn kuma tɛ k'a fɔ an b'an yɛrɛ sama ka bɔ a kɔnɔ donc an b'o ladilikan kun folili min a fɔra k'a fɔ ko a ka ca la u bɛna taa foli la yɔrɔ dɔw la yan'u ka taa foli yɔrɔ la o ye ladilikan ye wajibi don kan b'a lase u kana taa nin cogo la folikɛw la fo ka taa sɔrɔ u taara hijabu don an balimakɛ muso la hijabu ka don ala ka a fan bɛɛ datugu voilà donc ne a bɛ taa di a cɛ ma wagati min na ladala an fɛ yan o ye sufayanfaw ye donc a ka masiri ka taa d'a ma tan yɔrɔ an ka laadaw dɔw fana na yan muso bɛ masiri ni masiri cogow la ka ni ɔrɔbu façon dɔ a kan na ka yaala n'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais n'a bɛ taa d'a cɛ ma kunsigi min k'u labɛnnen bɛ ka na o bɛ foni ka kɛ turu 2 3 4 ka kasani do ala ka taa cɛjuguba di a cɛ ma kɔnɔso kɔnɔna na hada khilafu sunna wala sunna tɛ taa ni ɲɔgɔn ye m'a fɔ n ko a haramuyalen do dɛ o y'a damana ko ye m'a fɔ a haramuyalen do nka min cɛ ka ɲi donc o bɛ faamuya kuma kɔnɔna na ala k'an bɛn sababa ma thumma aidan n'an bɔr'o kɔnɔ sababuya ba min dɔ bɛ yen n'a bɛ kunnadiya ni kunnawolo lase furuɲɔgɔnw ma u ka furuso kɔnɔ o ye jumɛn ye u k'u ka furu jɔ u ka sinsin fɛn damadɔ kan u ka jɔ ka sinsin fɛn damadɔ kan fɛn damadɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn saba n'o fɛn saba bɛ furu o furu kɔnɔ bi idnillahi al-ahad siga t'a la u ka furu a kɔrɔ taara a kunnadiyara kɛmɛ kɛmɛ sarada la fo sigiyɔrɔma 70 ɲɔgɔn na a ka ca la o ye kuma nacogoya ye o fɛn saba in ye jumɛn ye ɲɔgɔn kanu kɔ dan o ka sɔrɔ furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a filanan ye jumɛn ye tayib a filanan ye jumɛn ye o de ye hinɛ ɲɔgɔn na furu kɔnɔ hinɛ ɲɔgɔn na furu kɔnɔ a sabanan ye jumɛn ye furu yɛrɛ dabɔra kunba min dɔ kama o ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ furuso kɔnɔ a fɔlɔ alimahabba Allahu subhanahu wa ta'ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ a ko wa min ayatihi suratul rum k'ale ala ka kabakoyako ba dɔ ye jumɛn ye a ka nɛɛma kelenba dɔ ye jumɛn ye k'a di furuɲɔgɔnw ma an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha walasa cɛ ka basigi sɔrɔ a furumuso la furumuso ka basigi sɔrɔ a furucɛ la ni ko basigi ni ko i b'a warawara a bɛ fɛn caman ko fɔ a dɔ ye jumɛn ye basigi yɛrɛ hakilisigi yɛrɛ furuso kɔnɔ o ye furu dabɔra kunba min dɔ yɛrɛ kama n'o de ye farikolo funtɛni en tant que i ka kɛnɛ bana t'i la i bɛ dumuni kɛ i bɛ ji min farikolo funtɛni bɛ yɛlɛ de ma d'a ma i baluguyara kaban a bɛ yɛlɛ a bɛ évoluer a bɛ caya a bɛ bonya farikolo kɔnɔ en tant que n'a bɛ kan ka caya a bɛ degun pour que i ka bɔ degun na degun de ye hakilisigibaliya ye walasa i hakili ka sigi f'i ka maada yɔrɔ sɔrɔ maada yɔrɔ min ala y'a daga silamɛ o ye maada yɔrɔ fila dɔrɔn o ye cɛ ka fanfɛla ye o ye jumɛn ye furu sira walima jɔnmuso ka sɔrɔ i bolo n'a bɔr'o la a tɔ bɛɛ haramuyalen don k'i tulonkɛ yɛrɛ la ala k'an kisi walima ka jɛnɛya kɛ wali a'yadu billah ninnu bɛɛ lajɛlen ye dansago dɔ ye bon o min filɛ ye fo ka sɔrɔ furu kɔnɔ cɛ ka hakɛ b'a muso kan o fan fɛ muso fana ka hakɛ bɛ a furu cɛ ka o yɔrɔ la donc o min filɛ ye n'o tɛ furu kɔnɔ furu yɛrɛ tɛ yen ka d'a kan n'i y'a mɛn furu an-nikah aw zawaj a kɔrɔ yɛrɛ arabukan yɛrɛ la lugatan arabu dɔnsow dɔw b'an kɔrɔ ye ala ka n'u sara hɛrɛ la o de ye ka fɔ cɛ ni muso furulabato ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ furulabato min bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ
a daba ku mi ku min bala la nyini min bala o bay jume hakili sigi ani basigi u kelengelen bela jelen ko sabati ato kelenda ina o kele aflana o de kami alako subhanahu wa ta'ala wa ja'ala bainakum mawadda kanu koda o kasoro ni yonche che ka ke muso fana ka ke chefe o kaso sharia la furu yarate daga cheni muso shi chefo nongon sabaka dafala nabi fama ko arkanun nikah on nongon sabado yijume al ijab wal qabul wati mina chede doye ayakan wajara ya bafka akaka furu noye abachide unchikata kato muso masna nyini asomo fi aye o muso ino fana ko awambala mfana yakanu sharia la oye furu nongon doye okoro idi ni kanu kela fankelen konye furu tseka daga o cheno muso ni yonche kanu be chere yoro kanyesi musoma me chei mandi musoyi walma chei kali musoyi me musoyi mandi chei furute sharela furute donc ola o ma waddan min fule il faut ka soray chei ka ke muso fana ka ke chefe wa femme me ke sababu ko kanu ko jiri ko sabati ko yakubaya o flat bela jelen ka o sala tagama ke walu bola fota bola hali duskun kono ko nin fendama doyi fen fe be ke sababu ko kanu jiri ko sinso ni yonche ukan chesiri ko nyanyinin ko do ukan jija ko matrafa o yere da mawno nyonche furuso konnana asabana o yijume o de rahmai waja'ala bainakum mawadda wa rahma ani hine don bawo afasari ni ko ibe kuma ka kiseko da mayra ke tseka be foka ba wa kuma la surunyana mako be femina ni kuma deina no de arrahma hine nyona o ko de ka fo madama au flat be dine mawi au flat be ala kara ka tasra dunke nga au dafalinte fililo se ka bo furuche yoro ka nyeshi afuru nyoma fililo se ka bo furu muso yoro ka nyeshi afuru chema filila ni furu nyoma yo ke ila ina fo ki ka hakedo ko duga ki ka hakedo ko time baliya ko dafa baliya drobi bolo iki pleni ka hakela nga slame be min ni fe ka bene ala kan kuma ka hine nyona ika hine furu nyona obsega ke tumarola ibi kalala fila kola ka kayina fo fe make ke nyepa adaw kuna walma amunu me na tenga fo kuma ka kala ibi kuma ifuru ngon fe ni kodoy ni basigi ni majigi ni wajulu ke ko nyumai wala sa ayo filiko minke o ka ke ikabla israel ka kama wala ndai wala sa shawara akana no ka kana bla uminen kono abe tali ke fana tumadola kana ke chemi ni muso yi ko ke fleni galama mana gushi nyona ina ni nyonche iba beke perempere ni kankoro tay akuna wal mai ba ke doyali wala ayadu billah o islam ni man mankutuye o te jogo ni man dai wal ma ka sefo amma saw doyali na ninuma fo kata se ayre bugolu maka bugoli chejugu bugoli da matano ina fo nyonya le metugo na anga bi societe wala anga furuso konna na ala kan kishama muso fana bo tugo kelena in yepa filiko do wala ka kaina fo fere make hali akana santila ka fo iddegunendo akola kuma te ka fo kidiminendo ala na minte nya kuma foko ibe kuma fe ni kanumba min kanini nyarama ya kono chete ni min kanu fona bora ekele ndorona ode kama nkeri furu noye wani kanuni min ke kama fendo be wallahi pour que kanu ka dangene maya fililo be lamba fe ka fi ka dabla dono parce que mbife ni kuma na fe ni kuma tugo la sigatala abillame fi ba nalunta kada ka yi kuma ne bla munta ka sagare yani kan landiri kan dama iba fo yoro mina depuis matla bi ka kuma tige wallahi in cheni baraji ede fur musonyu mai nyame me ala tano ala media kada ka e musonyu mai ka musonyu mai dalya do fleka dan kene mai ni mun te min do ilade addo do flene ka dan kene mai ni dongo do lebe ko nyuma do de yela mini temelo funa tekelenye ala ni che ala ni baraji ala ni che kada ka ninko ani baraji mo bina famya ka bla minen do kono masata ala ni ci ala bi tanu ka wali nyimando ka barkada ola nyono ola ala una nyono donc ota iki furu non sagare abe fonni mako rahma o mena fara ko ikera muso da ina fo karsa ina fo muso goroban ni naga kibara yalla kala awni ale ko ni ayayi ka fa ka bo ka jan ka tema furu cheka o furu che fana o makoro ba yara to ga dola jito fana do ni ko kera do ale bi ka cheka ka bade be walo ka gushi wato ku chela ka ba la kalima nyana kana ko muso na so fana ala kan bele jelin kishama che bugo muso o ka ba ko ya nga je laban tlena
mais muso bugo che o se ga famia kada ka ali sharia ya daga che ka muso bugo ngalla halaya dawla kitugo ya dawla ka sura makani dan sagoyi donc o min floyi fen saba min file ka foni aya in kono an gan janto ala furuso kono ni fen saba in be furu kono wallahi hal na dana nin sabai ma ani folen temene wallahi ni alaka jenye ni walandai min ne furu nyogon bela jelen wasa o ka furu ka se ka tadnye o ka nyana maya kono o ka furu ka se ka ke kuna wuluni kuna ndai o flabbe ma jenso sigi ani la raso sigi bela jelen kono wakati na tugo ya kama ni dama dodore note akacha ina fanya fotoga mina dat se ka se min bela jelema amela utala dili ala ka famia di amma kan ta shini ai kan na fani ai kan ke amma tarafa bagawi ala ka kala kama koyi ka ke baraji ambela jelenye amitla ka ala dili subhana furu ala ka barka furu ala ka sinsi furu ala ka dume furu ala ka ke furu kunanjei ka ke furu korota lenye ka ke ala kama furu ka ke furu min be ke ala kera ka tasira ka alayhi salatu wassalam ala ka fembar kama ubo furu nogona ala ka dahire mauna musaqaw nogoya anuye ala ka mununi sabali di anuma ya rabbi ya dabo ala min kama ya rabbi ala ka do uye ala ka mina uye ala ka kuma kunanjei je ani lahara ka aljina dombo ala usida alayhi subhanahu wa ta'ala هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.